ko ni ala y'a kɛ ko ewa cɛ do a ye muso furu ala y'a kɛ fa donna cɛ in na mais a ka muso ye denmisɛnnin ye ko n'a bɛ se ka muso in furu cɛ wɛrɛ la a bɛ mun kɛ a bɛ lajɛ de fɔlɔ fa sugu min bɛ cɛ la fɔlɔ ni a muso yɛrɛ ma ban ma a muso bɛ se ka to a bolo nka ladon fa sugu min donna la muso tɛ sira a yɛrɛ kɔrɔ sufɛla la n'a bɛ npogo a bɛ n fa a bɛ kɔ kɛ n na donc a ka muso dɔn fatɔ bɛ furu o a ka muso dɔn ni muso yɛrɛ jɛnna n'a ye n bɛ to a bolo n b'a ladon ala bɛ se ka den barikalamaw bɔ a la mais ni muso y'a fɔ de sa fa donna la a bɛ lahala min na ne tɛ se ka to a bolo n bɛ n ka furu sa o wari b'a bolo o la o furu sa cogo muso ewa cɛ min fa bɛ min na a ka waliju de bɛ jɔ a ka jɔyɔrɔ la fa donna min na a ka waliju de bɛ jɔ a ka jɔyɔrɔ la furu bɔli la a ka waliju ani muso ka waliju olu de bɛ furu in bɔli kɛ u bɛ ni kadi bɛ mahakamatu sariya bɛ u bɛ taa kiiri tigɛyɔrɔ de la ka ko ɲɛfɔ u bɛ furu bɔ ni ɲɔgɔn cɛ muso bɛ furu mɔgɔ wɛrɛ ma ni mahakama sariya tɛ ayiwa kabila fila bɛ sigi ka furu bɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni muso y'a ka i da sigi a ka i da banna a bɛ furu mɔgɔ wɛrɛ ma